Foli bɛ bɛɛ lajɛlen Malien cɛ ani muso denmisɛn ani ni mabɔkɔrɔ an minnu sɔgɔlen don Tamtam TV jabarani kan ni wagati in na k'a k'aw bisimila ka kunnafoniyaw walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni bi juma octobre kalo tile 17 san 2025 kibaruyaba minnu bɛ an bolo ni o bɛna walawala k'o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ an ka farancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta ale ye sifinnakaw ko olu bisimila ni an ko o ma ko CNJ ma walasa ka se ka sira don u kɔrɔ mun bɛ tali kɛ Malikura ale jɔli ko buna ko kan an bɛna walawala k'o da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛɲɛ ni tajiko gɛlɛya min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ ni wagati laban in na ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la cogoya min na an b'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw ye sigi ka fɔ kɛ ni maaw ye minnu ka baara bɛnnen don taji ale donni ma an ka jamana kɔnɔ ni an ko olu ma ko les opérateurs économiques an bɛna an da don fɛnɛ na ko walawala ni ka o da aw tulo kan ka kɛɲɛ ni yuruguyurugu ale kɛlɛli ye an b'a fɔ ko baaradege taara ka o kɛ jamana ka cakɛla ma 200 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu kunna mun taara ka kɛ dɔgɔkun 8 kɔnɔna na an bɛna an da don o fɛnɛ na ka o walawala ni ka o kunkan k'u da aw tulo kan ni o bɔra yen nɔ an b'a fɔ ko kalanko nasiraw fɛ ka se ka musomaninw ni o ye muso fitininw ye ka olu ka kalanko ni ka o yakubaya an b'a fɔ ko baara siraw olu yɛrɛ fɛnɛ bilala sen kan an bɛna mun kɔnɔ kumaw ta ni ka o walawala k'o da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ ko an ka fara ɲɔgɔn kan ni ka Malikura ale jɔ an b'a fɔ ko ninnu ye kumakan jolen ye mun bɔra an ka farancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta ale yɔrɔ la o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko a ye bisimilali kɛ kunun ko a ka faamaso la ni o bɛ tali kɛ jamana ka sifinnakaw olu la minnu bɛ u yɛrɛ fɛnɛ ka wuli ka jɔ o fanga ka bon ni an ko o ma conseil national de la jeunesse CNJ an b'a fɔ ko o maa ninnu minnu taara ka taa fɛn min kɔni an ka farancɛla fanga ɲɛmaa ale kunbɛnni na a ka faamaso la k'a fɔ ko u ka ɲɛmɔgɔ ni o ye Sori Ibrahim Cissé ye k'a fɔ ko ale de tun bɛ nin jɛkulu in kofɔlen o ɲɛma k'a fɔ k'u taara ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ ni furancɛla fanga ɲɛma ye a ka se ka sira don u kɔrɔ fɛn min kɔni ye Malikura ale jɔli o baara mun bɛ sen na sifinnakaw ka jɔyɔrɔ ye mun ye u kan ka baaraw ta cogoya min na ka taa o ɲɛfɔli kɛ o hukumu kelen kɔnɔna na an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye fini mun bɛ u la mun ni o dilanna anw yɛrɛ fɛ yan nɔ ba Mali b'a la ka tila k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka jamana sifinnaka ninnu ye ko u ye u da to kuma la mun ni o bɛ tali kɛ k'a fɔ ko baara sira minnu ni olu bɛna taa furancɛla fanga in kɔnɔna na walasa jamana ɲɛta o ka se ka sabati cogoya min na ko sifinnakaw na u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ali ni u ka dɛmɛ ne ka o ta ka o di nin furancɛla fanga in ma o baaraw olu la walasa ka se ka fasoden ɲumanya ale ni jɛlenya ni ka o sinsin jamanaden bɛɛ lajɛlen dusukun na kelen kelen o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ni ka o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛɲɛ ni tajiko gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni wagati kofɔlen in na an b'a yira k'a fɔ ko an ka furancɛla fanga ɲɛmaaw ni olu ye sigikafɔ ta ka o kɛ ni maaw ye minnu ka baara bɛnnen don taji ale ladonni ma an ka jamana kɔnɔ ni an ko olu ma ko les opérateurs économiques an b'a fɔ ko o sigikafɔ in taara ka kɛ minisiri fɛ min ni ale bɛ jago o ko baaraw kunna anw fɛ yan nɔ ni a tɔgɔ ko Musa Alassane Diallo ka yira k'a fɔ ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ fosi ye walasa gɛlɛya min bɛ tajiko la ni wagati kɔfɔlen in na ka se ka fɛɛrɛ telima ne ka o sɔrɔ o la jamana kɔnɔdenw ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na ka fɛn min kɔni tajiw olu sɔrɔ nɔgɔya la i n'a fɔ kɔrɔlen a kun bɛ kɛla cogoya min na a ka di bɛɛ lajɛlen ma jɛlenya ale ni tilennenya o kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko darajɛ tɛmɛnen kɔfɛ k'u kɛn bɛ ka fɛn min kɔni ɲɔgɔnye wɛrɛ ni ka o boloda dɔgɔkun nata o kɔnɔna na ɲɔgɔnye min ni o bɛna tali kɛ baara minnu ni olu kuma taara ka o kɛ ni ɲɔgɔnye in kɔnɔna na n'a sɔrɔ ni o bɛ ka kɛ a cogoya la ale ni u ye fɛɛrɛ minnu bila sen kan n'a sɔrɔ ni o bɛna nafa la don ka se ka tajiko gɛlɛya min bɛ yen nɔ ni ka dankari kɛ o la teliyaya o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan cakɛyɔrɔ min bɛ anw fɛ yan nɔ ni o bilalen don nafolo dunko juguya jamana kɔnɔna na o kɛlɛli ma ni an ko o ma ko o tile ye an b'a fɔ ko olu ye baaradege jijɛlen kɛ jamana ka foroba cakɛla ma 200 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o kunna mun taara ka o kɛ dɔgɔkun 8 o kɔnɔna na an b'a fɔ ko o nun cɛra kunun ko o baaradegew olu bɛ tali kɛ mun ye fɛn min kɔni ye éthique ale ni déontologie kunna ni éthique ni o bɛ tali kɛ maa yɛrɛ ni i hakilina cɛ a bɛ fɔ ko fɛn min kɔni ye sira mun ye ni i yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko olu kɔnnen don ale ni baara mun ni o bɛ kalifa i la o yɛrɛ fɛnɛ bɛ lawaleya minnu ni ka olu kɔn ka olu fɛn ɲɛfɔli kɛ o baarakɛla ninnu ye walasa fɛn min kɔni ye ni u bilala baarada mun na u ka se ka o baaradege ninnu olu minnu kɛra ni ka o lawaleya o baarada ninnu na ka yira k'a fɔ ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ fosi ye ka se ka danbe ale ni tilennenya ani jɛlenya o ni ladiriya ni ka o don jamana ka cakɛden bɛɛ lajɛlen dusukun na walasa fɛn min kɔni ye jamana ka baara minnu ni olu bɛ kalifa o la o ka se ka taa ni ka o kɛ o kɛcogo ɲuman na an b'a fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ni ka o da o bɛɛ lajɛlen tulo kan
o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kalanko nasiraw fɛ an b'a fɔ ko an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kalanko o la kɔlɔsi ma an ka jamana kɔnɔna na ko o ni a ka maaw ye baara kuranin ka olu bila sen kan ni o bɛ tali kɛ bɔlɔlɔsira la ka se ka an b'a fɔ ko musomanni minnu ni olu bɛ kalanko olu nasiraw fɛ ka u ka kalan ni ka o yakubaya cogoya min na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye bɔlɔlɔsira kɛrɛnkɛrɛnnen ko o taara k'a bila sen kan ni an ko a ma ko jigitogo an b'a fɔ ko o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara sira fɛ mun ni a taara ka o kɛ musomanninw olu ka kalan o yakubayali kan ni a musakaw taara ka di Canada ale fɛ k'a fɔ ko o b'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye cɛsiri ale ni jija min kan ka kɛ musomanninw ka se ka kalan sira caman ni ka o sɔrɔ ka dayɛlɛnniw kɛ u ye u ka jɛnatigɛw olu taabolo u la an b'a fɔ ko o kow taara ni ka o kɛ segukaw olu fɛ yen nɔ fo ka taa se Mopti ale ni Bajangara o ma o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ yani an ka an kɔ don ɲɔgɔn na an b'a fɔ k'u ka kɛ ni wagati olu cogoyaw ye sanjiko nasiraw kabasenko ale ni funteniko o nasiraw fɛ k'a fɔ ko dɔgɔkun kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔw nata k'a fɔ ko bamakɔkaw olu fɛ yen nɔ ko fɛn min kɔni ye funteni ale fanga bɛna bonya ni a bɛna taa i jɔ 37 o digiri ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko sikasokaw olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye funteni ale bɛna kɛ yen nɔ wa yɔrɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛna ja kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko funteni digiri o bɛ taa i jɔ 36 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko tile fanga a bɛna bonya yen kosɛbɛ wa fɛn min kɔni ye funteni ale bɛna taa i jɔ 39 o ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la k'a yira k'a fɔ ko jamana fantan ale ni 4 bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko tile ale fanga bɛna bonya fɛn min kɔni ye funteni ye o yɛrɛ fɛnɛ bɛna bɔ o hukumu kɔnɔna na o sɔrɔla o fɛnɛ kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko nin bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin kan ko n'aw ye aw sɔgɔlen to an na kunnafoni di ko nasiraw fɛ ko a tɛna fɔ aw jigi kɔ o hukumu kɔnɔna na ka bɔ kuma la ni an ka maajolen dɔ ka hakilinaw ye ni ale bɛ bɔ Ghana ni a tɔgɔ ko Kwame Nkrumah ni ale y'a yira a ka kumakanw na k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko bi sifinw kan ka u jija ni ka fanga sɔrɔ ka se ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ min ni o bɛ tali kɛ yɛlɛmali kuraw olu la mun b'a to sɔrɔ sira minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔna na o ka se ka nafa ladon kɛrɛnkɛrɛnnenya la siniɲɛsigi o nasiraw fɛ ka se ka mɔgɔw ka diɲɛlatigɛ o tacogo ni ka falen kɛ o la cogoya min na ka kɛ ni an ka kunnafoni diso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasala.